nafolo la kala dunya ka fo mun be tali kɛ a bɛ fɔ ma ko fondation zakat a ka projet mun be tali kɛ ka se ka balo di maaw ma maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye wa dɛsɛbaatɔ ni gɛlɛya bɛ olu kan ni wa se wɛrɛ tɛ u ye ka u ɲɛji cɛ o hakilina in tala fondation zakat o maaw fɛ ni hakilina mun ni y'a ta k'a lajɛ o y'a baaraw kɔni boloda ntɛnɛndon n'o bɛnna desambre kalo tile 11 ma san 2023 ko mun ni a bɛ kɛ sababu ye ka se ka fara ɲɔgɔn kan kɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni dɛmɛ ka kan ni hakilina ɲuman mun filɛ ni a tala k'i b'a ye k'a fɔ wa maa 100 yiriga n'u bɛ tali kɛ duw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la du 100 yiriga olu de ye dɛmɛ kɔni sɔrɔ mun ni a kɛla sababu ye ka maa caman kɔni ɲɛji cɛ dɛmɛ mun tala ka di maa minnu ma a bɛ taa jɔ fɔ dɛmɛ 500 bɔɲɔgɔnko la ni y'a ta k'a lajɛ du kelen-kelenna bɛɛ fɛn mun kɔni sɔrɔ n'u bɛ tali kɛ maa minnu tun bɛ ka du kɔni nɔrabila kɛ a bɛ fɔ ma ko malo bɔrɔ kilo 25 ka taa se sukaro kilo 5 ma ale ni litiri 5 o dila wa du kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ko nin kɛla nisɔndiyaba ye waleya cɛɲuman mun ni a kelen bɛ fondation zakati fɛ ko i b'a ye k'a fɔ a sɔrɔla ani a jɛɲɔgɔnw ka bolodi ɲɔgɔn kɔnɔna la n'u bɛ tali kɛ association la minnu bɛ ka o kɔni wa kan di o fana ma ko nin kɛla sababu ye ka se ka wa sinsinw timɛ dɛmɛ sira fɛ ani ɲɛta bɛ se ka sabati cogo min na ka se ka nisɔndiya fana bange maa caman ɲɛda ani i dusukun na. Kuma bɛɛ de u bɛ nin kɛ nin bɛ mɔgɔ dama min ɲɛji cɛ Ala de b'a dɔn mɔgɔ dama min ka tilelafana ni surafana kun t'a bolo bi Ala de b'a dɔn mais u ye malo di ka tulu di ka sukaro di an kɔni an bɛ dugawu de kɛ sa Ala ka zakati ta ɲɛ. Kani nga minnu ye a wasɔrɔ kɔni kɛ bɛɛ k'a fɔ caman y'u ka seereya kɔni kɛ seereya minnu ni a tala ni ɲɛji bɔ caman sabula nisɔndiya kɔni a warala kosɛbɛ ni hakilina ɲuman in na Zakat Foundation of America k'i b'a ye k'a fɔ a ka nin wulikajɔ min filɛ ka nin baara cɛ ɲuman min kɛ a bɛ kɛ sababu ye ka se ka taamaserew fana bila minnu ni a bɛ jigiyaw sinsin jamana kɔnɔna la ani jamanaden minnu fana bɛ ni gɛlɛya bɛ o la ka se ka wa sigiyɔrɔ banba o ma ɲɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka sabati cogo min na gɛlɛya minnu bɛ u ka se ka ta ka bɔ o kan o yaasa o bɛ ka wulikajɔ kɛ don o don o baara minnu la o bɛ se ka dɛmɛba sɔrɔ cogo min na u ka kɛlɛ minnu u y'a ta k'a lajɛ o bɛ se ka u ka fantanya fana kɛlɛ ka o bila minɛn kɔnɔ ani bɛɛ lajɛlen bɛ se ka u yɛrɛ minɛn mun kɔnɔna la foli ko k'a di Zakat Foundation of America o maaw ma.